ko ni duguje mɔgɔ min mina ye aratali fajiri to ye ko kɔfɛ i b'a salli i ɲinana o kɔfɛ ni hakili jiginna bɛ salli wa ni hakili jiginna la i b'a sara aratali fajiri ni hakili jiginna la i b'a sara parce que sara cogo wagati fula bɛ ale la ni salamu bilala dɔrɔn i b'i ka jikiriw kɛ i ka jikiriw kɔfɛ i bɛ wuli k'i ka aratali fajiri salli ou bien i b'a bila ni tile bɔra i b'a salli hadisaw dɔw la aratali fajiri bɛ se ka salli ni wagati fula la ni fajiri banna dɔrɔn i ka jikiriw banna i bɛ wuli ka salli ou bien i b'a bila ni tile bɔra i b'a salli mais dɔnnibaw ko ni fajiri kɔni banna i ka jikiriw banna i ka salli o de ka fisa i kana ɲina wala ale ko i ɲinana ko de ko a ɲina ni mɔgɔ min ɲinana ko i hakili jiginna wagati min i b'a sara ni arakatal fajiri ni fajiri bɛɛ de y'i da n'i b'u salli toujours i b'a daminɛ arakatal fajiri de la kana fajiri arakan fila salli dugu jɛra cogo o cogo n'i bɛ olu kɔni salli toujours arakatal fajiri foro de bɛ salli ka fajiri salli ciden y'a kɛ o cogo de la don dɔ la u dara yɔrɔ dɔ la u ma wuli fo tile kalaya de y'u wuli ciden kan ka bɔ nin yɔrɔ la nin ye setanɛ yɔrɔ ye u taara yɔrɔ min ciden arakatali fajiri salli ko ciden ma dugu jɛra de a ko hari ni dugu jɛra ka tɛmɛ nin kan a ye arakatali fajiri de salli fɔlɔ o kɔfɛ a ye sɔgɔma farida salli ni u ye hatama maqdiya Ewo ko siratu kola wa minkum illa wariduha kana la rabbika hataman maqdiya ko alakum wasi tawla fo abebeteme siratuka donc ko hawdi ko be mo munun fana ge ka bo hawdi la munu murtida ka bo dina la ka bidiya ke ka murti ka bo dina rubeke ku beteme siratuka wa sosoli chama de benina don ke bawo bolo yala hawdi sanan ka yele siratu ka de wa ube abe siratu ko fere kuma chaman ben ninna niye fatihul bari talibun hajar bunun baje ye min kene ya kuma nununa ako kuma sahalen ye min hawdi bede sani an ka yele siratu ka ako parce que nitte meni kera siratu e droit janna de be ako hawdi be kede sani yele lika ke siratu de وعليكم السلام ما مره ايا فو منو بكره فوق كلا شيء ako cogo de ko sisoti bɛ se ka ɲigi wa toujours sisoti n'i bɛ saloli kan i bɛ salo kɛ société sanfɛla de kan ali buna bɛ talibi y'o de fɔ ko ni diina tun ye hakilina ye ale b'a fɔ sisoti dugumala ni kofi dugumala de ka salo parce que o de ni nɔgɔ ka surun o de ni dugukolo ka surun o de ni sobe ka surun mais ale ye ciden ye a ko sanfɛla de ka salo donc sisoti ewa saloli bɛ sanfɛla de ka tɛ dugumala kan وعليكم السلام amunun beta bon ko
mogo munun be laresi mo wolo fula min be laresi suma koro ko munun be na dersul lame ulu be do laresi suma koro mogo tese ka perpere la tigo ka ciden ko sabu na safi ibadatillah ako demiseni minye aka demiseni ya beke alabatola abu okono bon demiseni minye aka demiseni ya alabatola ko kelento ye sallu bola sum bola dersul lame bola fengo fenye dina koy abede bola ne atese ka kere ya ka fo dersul lame min fulen nyabe la resu sumala o tese ka fo mais abe alabato kono ni alciden ko ni demiseni mi lamuna alabato la ibe la resu suma kono dersul lame bo alabato kono Bismillah. Ko silame ko iman ka boy ka sokono ni marakan fula salli ni be do ikarakan fula salli ne mo hadisa ye ni be boy ka sokono ko ni be jikiru min fo ni be ka sokono ibo fo ciden ka sunna na donna ka sokono ka demba ya fa ba damina fen fulo min na gese o be hadisa sahalen kono ni ciden bora yorola donna ka sokono aba damina gese da ka da gese wala me ka fo ni be boy karakan fula salu be ni be do ka ne mo hadisa ye mo ko ni tara tama yorola itunge tama yoro de la ni nana ka dukula sani ka se ka so ibe ini misiri min kasuru ibe ta o misiri da karakan fula salli o ko fe bite ka demba ya lo be sunna kono me min forate ne ko ni mo ye sunna kono kamumi ko te so kamunke ube jo ka jimi ko mo munun te so ka jo ka jimi bo ale o de ni ka ciden ka hadisa dobe ko ni be mi ka sigi kamya ka hadisa dobe ko ni mo mi hari ni nyinana ni jole mi na ika fono hadisa be hadisa nana ciden ko ni be mi ka sigi kamide ako ni jora kami har ni nyinana ka jode kami ye mi ka fono me asabatira cide nyire jamu kolo jimi a jole donc o de ato ni imamu na Nawawi na be bonda do nin kama me abake makarhude ki jo kami makarhudo mana ni mo min be mi ki sigi kami o de kanyi me ni jora kami fentala o de kuma sahalanya Allah bo koni mo foy ko assalamu alaikum ko amba amika foli sagima junubu bala ni mo ko assalamu alaikum ala ko fay jahu yetu bi tahiyati fahyu bi ahsana minha aw rudduha akonu yaw foliye aye foli sagi atigima min kausa taye kube ka tanyu gona sagi na alaikum assalamu alaikum wa kafu alaikum assalam wa rahmatullah na ko assalamu alaikum wa rahmatullah ekafu wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh ni tishe ko ke fana na ko assalamu alaikum ekafu wa alaikum assalam men ni ko amba marhaba ma ka foli sagi junubu bila foli sagi toye donc iba ka salamu de sagama parce que an ka yere foli yere ka foli munu fulen nenye ani su ube bonjour bonsoir ube ani wulawo ani sogoma baraji ten nunu na islamiya sariyala ayere ye ɲɔgɔn fɔ dɛ mais ala ye baraji min fɔ foli nɔfɛ o baraji tɛ ninnu na ni ciden ko n'i ye mɔgɔ fɔ i ko assalamu alaikum baraji ta assalamu alaikum rahmatullahi baraji muga assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh baraji bi saba o tan ka foli ninnu na dɛ o baraji bɛ sabi ye ni salamu ninnu de fɔra
ni mo mi nyanka foli o foye e wa ayire kala dara foli ke me barajite sabiye mo ni mo mi nye salamu foye ima sagi salamu sagama iya sagi nan ka foli ude e mi ka wajibi ke foli baliya ka foli sagi baliya junubu bika wa alaykum salam ka tawsiri ako ñinin kadi foloye muñi ko mogo min be tawsiri kan kola bon na ya soro wo be aya fo arabu kanna ka koro de fo konna ko kanna pour ka ñugo lakkala la basi tola abe ko mi ambe tawsiri ke bambana kanna cogo mi mo be tawsiri ke maraka kanna tawsiri ke be ke fula kanna tawsiri be ke français la ibe qur'ana kolo info arabu la iba akoro fo ka kanna me ka qur'ana kolo nyire e wa bambana kan fo ka konfo otebe parce que qur'ana harafu ni arabu ka harafu ni harafu stekerene arabu ka langi yurwali nda katame langi beka wori ya to ala ya sugantiya ka qur'ana jigala ima ye français ya aisa ku be qur'ana yere kolo français la masebe amase kanye parce que hurufu dobe wa arabu la o hurufu te français la harafu dobe arabu lo harafu te français la an fana ka kan munun fulen ni harafu dobe soro arabu kanna o harafu te soro an ka kanna ni e ko be qur'ana fo la dorobe ala ka kuma de yelema ibe ala ka kuma fo cogo yelema donc wa tebbe qur'ana aya ko ni be fo arabu kanna iba korofo ka kanna ne ka qur'ana kolo nyere arabu ka malama ko konfo o tebbe de wo yede ibake ka ala ka kuma de yelema o tebbe afulana kosura do suka ewa samara ubese ka saloli ka me abedo seniya dafalinde ka ni mo minye saliji ta saliji ciana ni be ewa saliji ta sinya wore ite se ka saloli ka ibe kufi bode ka sage saliji ka ki shewun ko kudo akono tanke ni saliji ko ni ciana saloli te ako wala nyani ka samara do ni saliji ciana ni samara donna o ka ma do seniya dafalenka parce que tuma mi cide nya ko fi udo aye salijita mughirata bin samata birila ko abako ako da'ahuma inni adghalatuhuma tahiratayn ako uton senna ne yi sen fula do fula kono sen seneyalende donc ibe saliji dafalende ta ki sen fula do ko fi kono o ko fe ni ka salije ciyana ko to kono ni janabati be salole kaka me eye saliji ta sani eka kofi do senna saliji tiana ni sagira ka kofi do oka kofi ma ke seniyal ka saloli teke oka parce que mado saliji ka duwawu min fora ka fo nyogonya yora cidon ko ja ata ahadukum ahlahu akon ni be kadde mbaya je nyogonya de dro ka fori magara la do fenna da do am te ko perpella tigi cidon ko ni be sey musore maka je nyogonya ka duwawu fo wa alaikum salam ko juma ko fe do be rakam fula salli amode fo ko be awo juma ko fe juma nafila kere kere madama nyefela la me juma ko fe nafila be abdullah ibn umar ko alay arakam fula salli ka fara ciden ka juma ko fe hadisa do be juma ko fe ciden nyara kan nani salli
do yu u faranfansha kono ba salli misiri kono ikara kannani salli ni beta salli ka sokono ikara kan fula salli do ya hadisa fula imbo nyogonate do fana ko iba salli misiri kono na kare nani salli na kare fula salli iba salli ka e wasode kono ni nani de kare fula de kare iba salli basi hadisa fula imbe nan to cidenye fula salla ka sokono bo o ko sabatira cidenye e wani hadisan nati juma ko fe arakan nani be salli donc nafila be juma ko fe sunna de wajibite ni fula de kadiye bo salli ni nani de kadiye bo salli o ko juma kutuba nye ka wajuli ke an ko doni ke ba ko bidiya do be kitabu juma kono hadisa be abi dawuda kono naha an tahalluq yawm al juma kide nya pali juma do mo ka fara nyogon ka ka koli kwabe awa wajuli ke uba be kalanke kide nya mbalala don ke ba yata o hadisa de la albani ko al ajibiyati aka kitabu dobe na ya jabul ka ko tazkiri wa anwahi wa tazkiri yawm al jumu'ati wa anwa'ihi ako hakili jigi juma do akera kalite na sugu ya ko bidero donc doni ke ba ko sunnate juma kutuba nye ko ke be wajulu ke sunnato ya almami de kelende ka kutuba fenkeray cinyali chaman de bala fana adella ya nye hadisa mi fo na han tahallu yawm al jumu'a hadisa ye wode ani fana doni ke bawo ko ciiden ko juma do salafu salihu katile la qarni saba ciiden ko ni mugo min na juma la jonna summa sallama kutiba lahu o ko fe alay min no yayi foksani alimami kana alay min no yayi o salli ni alimami na ya kutuba kala yi makko alabe dogo kun junubu ya faye katile saba faraka summa sallama kutiba lahu donc ko salafu tilela min tumbe jumala jumado ni tara jumala imay be qur'ana kalana ube be sallila ube be jikrula ibe kadwawula salafu tumbe ta jumala ninde tumbu ka juma kono donc ko mugo ni esigira ni juma kera ni mugo sigira ko be wajulu ke ube jore be wajulu ke qur'ana kalam baga tese ka qur'ana kalan soro ibolo salli baga tese ka salli soro ibolo do kala tese ka do ke kanya ibolo ebe wajulu la mugo be sallila be nya ibolo ni ko in hakili katale ka kuma we mo wasu de ube qur'ana kalam bago teswisu ube salli bago teswisu ube do kala teswisu ube jikru kala teswisu tinyali bala ani fana tilo fule na fara wajuli la dro wajuli bande ke bo ala eri kelenke wajuli la ube meti bi sabake wajuli la mo tilo fara wajuli la ni almami nana ayelena mimbarika mugo yelleri kelenke kabe ellame militri sababe ellama tobe ka abake sino kuraju tula yere kalmami lame parce que katilo farasani almami kana ema ya koloshi wajuli kutuba nyabe misiri la akoloshi ni mimbari ni kutuba kana yerna mimbari ka chama be sino parce que tulo fara wajuli la maintenant ya sur wajuli ma me bebe concentré de almami bina wajuli ke abe mi fo purun kallame mais nous tilo fara wajuli kan san almami kana wajuli were ndege tula tuni abe ke kacha ya fana chama be fana ni nye wajuli kalmami nye ne ali almami ka mawdu bebe ke kelenya ale mi fo almami bina saje on nyona la nunu nya katinyali do de fana ani fana ni ale kutuba kala alimami na naka kutuba kala fulakar kutuba kera jole kutuba make sabai sawa ale kutuba do kala alimami na kutuba fulakala kutuba make sabai sawa donc kutuba sabatu unte dina la islamia sharia la wo ubeta delila kene ko abu hurata tume wajuli ke ulu ya ashiru de usahara foloba umasahabu rata yake kumin kama fo bede kanyanyi notesa ke delayo et puis seba ka kuma ni seba ka bara beke delila yere nani seba to ma nyugon so sala nu ko ni seba ayen ninke seba to nyana mugoma kuma mugoma nan kariya bolo o de beke hujai ni della beke nai min ni seba kelenye minka ni seba to ma bi ala ube so ba to ma nyugona ka o tesa ke hujai o tesa ke della ube ske atigi yere ka hakilina de en ko atumbe abdallah ibn umar ko na yi salli jita fo alebe salli jido anye kise kare fo ka anye kise ko
uma fo ko na tara hijo la aba bolo fula kete ni min to yara bolo fara bombo sila ni min to rabetige est la ni sebo to be nawla odi hatu donu ko ka fentige bombo sila tebbe abdullah ibn umar ka istihadu de ni nyayo ke ani sebo to ma biala har na bure ta fana yo wajure ke o ya ka istihadu de me sebo to tuntaka ciden ka harisa taka kalifanani ka kotaka ni har ya sabatar ko abu rata ya ka istihadu ya wuce suka ke dalilai manton ka ko be ke sunna kutubanye ko mo ka wajule ke donc ko tebbe a dalilai o hadisa de mo munu nya Allah daga dalilai to lu bolo abu hurata ka ashuru ani fana ko juma de no ko be jama soro ko jamana mo famulente juma be jama min soro ko hakli jige ko jamana nyona te soro donc al e wasila mesariya yo ke alimamide almami kam go hakli jigite ay almami nyuma nyine ke munu be dina kalamo famulendo juma ni jama nana ka jama hakli jigite ko almami de bo o joyro e de bo ke o ke ba almami de ka jama kolosi dogo kun kono jamana kono problème mun be ni jama ka hammi bala ano ka yire min barika ko la famu mawla almami de ka bara yo woye me e ka bara toye eta ni be kala nyoro de dayele ni be mo la kala chogomi mais ka soro munun be wajulu ke kutuba ni wajulu munun yere be fo yere ulu tawhidi te fuye illa marahim rabbini kelen wote sunnatu fuye dina yere famu nyuma te fo wajulu sugu munun do donende do donc min nye kuma sahale nye juma kutuba nye awajulu te sunna laysa bi masru sunnate akadilla ya nya hadisa mi ko naha an tahallu yawm al jumu'ah what is your والماجد للأولى